ka fara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ate dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mona to yi i yere ta sita sita ka numéro flani warci war sera allo ye war soro o nyena tiɲɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Yaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fait ka usendo angani jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka téléphone na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige bi siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sifawari wa mugandi e madon o kadi aw kana communiquer wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka ticket ta fo ticket mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka téléphone na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile mugan ani naani Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 30 ani kelen a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jele sigle kundo ka te min nani kono anga jamana no ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jele be ka nywan zora konona na anga na nywan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul a be forogo chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a forogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o forogo ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jaboka ni mago a nyamakula maka nyamaku jaboka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jele la ni watina grossisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gadiro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني ما دوتي ni wari dafara e passé daka kasirad namo sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu an dugu dum warata de o koni kuma tala sa
e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a ci filɛ ka nkalon bɔnda lamɛnbaaw ani an baw ka bɛɛ lajɛlen fo diriba ale tun bɛ kunnafoni laban ɲɔgɔn ye la i mana bɔ la an fɔ fɛɛrɛ dabali ka sigi sen kan yaasa min ye sɔrɔ bolo bɛ se ka tɛmɛ cogo min bɛɛ lajɛlen ye o baaraw bɛ sen na komini duurunan ale galadonnaw musaka dɔ kɔni sɔrɔla olu ye sa min ye japɔnna ye ale bɛna olu dɛmɛ yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min Tchad ni Faransi min ye Faransi sɔrɔsiw ye olu ka minɛnw cɛli daminɛ ka bɔ Tchadikaw fɛ yen waati yɛlɛma kɔlɔlɔw an na dɔ fɔ o fana na diɲɛ seleke naani ale bangun kan Egyptikaw fɛ yen so dɔ binna n'o ye so belebeleba ye Sudan maa 100 ɲɔgɔnna mugu cira olu la ka dɔ fara u ka gɛlɛya kan tuguni min ye Éthiopikaw fana ye balawu caman bɛ olu fɛ yen k'a sababuya kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye o kɛlen don ka degun se olu ma Kenya fana denmisɛnninw bɔra ka mankan ci o ko fana kɛra gosili ale ni gazi ciba ye polisilakaw fɛ ni y'an ka kumaw la kumabaw ye wulada in na sɔɔni sisan an bɛna olu ɲɛfɔ aw ye. An bɛ foli kurakuraya bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Énergie di Mali ale ye labɛnw sabatili daminɛ kabini u bɔra premier ministre fɛ yen laɲini kun kɛra sa k'u ka taa lajɛ sɔngɔkow n'o ye kuran sɔngɔkurakow ye farankan bɛna kɛ cogo min na u ni kere mɔgɔw ye o baaraw daminɛ olu baaraw bɛ sen na hali bi wulada in na u ba a baara kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feere olu ni ministre ye ɲɔgɔn ye ntɛnɛn tɛmɛnen
hakilina falen ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ u ka juru mun bɛ yen sarali bɛna na kɛ cogo di ani u ka sɔngɔ kura ko bɛ cogo min na k'u bɛ se ka taa di joli fournisseur ko kutu yiri kana min ye énergie mɔgɔw ye olu kɔni sigilen don k'u kɔnɔ k'u ka ale ka jaabi di yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min fɛn mun bɛ yen sa n'o kɔni kunpa bɛ bɛɛ la n'o ye panneau solaire minnu kan ka dilan jamana kɔnɔ ale kɔni kuma cayalen don sabula énergie maaw yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la i b'a ye k'a fɔ ani ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko ninnu kunna solaire ninnu kɔni o ma a ko ka nka n'ala ma ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kun kan bilara premier ministre fɛ yen n'o ye juma nata ye o bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila ntɛnɛn ale 7h du matin na min ye kibaruya mun an y'o sɔrɔ o ye opérateur économique u ko k'u bɛ t'u hakili jagabɔ u bɛna na taji di da min na énergie maaw ko komi u tɛ se ka kuma ɲɔgɔn ɲɛna bɛɛ ka t'i ka sɔngɔ sɛbɛ ka taa da énergie la ye ne b'a di nin da in na ne b'a di nin da in na bɛɛ ka t'i ta sɛbɛn ka taa da énergie bɛna na a lajɛ a baara bɛ se ka kɛ cogo min min ye courant ka dɔ fara sɔngɔ kan fantanw ta tɛ dɛ maa minnu bɛ yen ni se bɛ u ye n'olu ye baarakɛyɔrɔ belebelebaw ye ka dɔ fara olu ka courant kan o baaraw fara ɲɔgɔn kan baara minnu ni énergie yɛrɛ tun y'o laɲini kɛ k'o sɛbɛnw labɛn jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sɔngɔko kan courant ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye CREI u n'olu bɛ ɲɔgɔn lajɛ la fo nin waati in na sisan an don waati min ye panneau solaire ko kɔni ye ale siɲɛ 3 siri cayalen don dɛ ale kuma ka ca nka n'ala sɔnna a ma ntɛnɛn an n'an bolo da ale ko kisɛ kan sabula tiɲɛ bɛ fɔ Asimi ye nsen courant panneau solaire ko in na a bɛna ko tiɲɛ dɔn nsen an bɛɛ yɛrɛ sa kɛ Asimi yɛrɛ kelen tɛ an bɛɛ n'a ko tiɲɛ dɔn donc kibaruya minnu b'an bolo énergie la o y'o ye pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛ sen na premier ministre tun y'a yir'u la sa k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko ntɛnɛn juma u ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ye kibaruya sɔrɔ k'o tɛna se ka kɛ tuguni a bɛna bila ntɛnɛn nata la 7h du matin premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la n'ala sɔnna ma ni fɛn minnu kɔnɔna an n'o bɛɛ lajɛlen da mɔgɔw olu tulo kan an tɛ taa Côte d'Ivoire an bɛ to yan an bɛ ka baraji dilan an bɛ ka barajiw labɛn wari dɔ dira EDM ma o bɛ ka baara dɔ kɛ n'o ye o fana baaraw bɛ sen na non an ka Côte d'Ivoire taga to yen fɔlɔ ɲɛmɔgɔw ko k'an k'o to yen fɔlɔ n'ala sɔnna ma dugu taga ninnu a kuma ka ca sanji bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko sanji ale ye tiɲɛniba kɛ min ye san yɛrɛ ye a ye min kɛ ɲinan a bɛ san 50 bɔ a famana k'o ɲɔgɔnna kɛ an ka jamana kɔnɔ kɔlɔlɔ fɔlɔ nana kɛ min ye ji ye tiɲɛni kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na an ka kɔw n'an ka baw fara fo k'u tɛmɛ u dan kan wa bi o ji minnu bɛ kɔw ni baw kɔnɔ ni olu bɛ ka lingilanga kɛ dɛ o de kɔlɔlɔ wulitɔ filɛ nin ye tuguni an ka jamana kɔnɔna na kuma tɛ Gawo ni Tɔnbɔkutu ni Gawo a yirala sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na min ye malo fɛn fɛn kɔni sɛnɛnen kun don dangan dawolow la ji donna olu bɛɛ lajɛlen kan tari 620 malo la o de kɔni tiɲɛna waati na tumutu olu fɛ ji ye a bɛɛ lajɛlen kun tunu sabula ba fo ka tɛmɛ a dan kan kunungo fana a yirala k'a fɔ ko ji ale tɛmɛna a dan kan tuguni fo ka taa se yɔrɔ caman na sɛnɛkɛlaw ka coopérative bɛ n'o ye Amaja Mahamani Gobi ye ale y'a yira tumutukaw fɛ sa k'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la olu tun ye gouvernement wele k'a fɔ a ɲɛna ko degun bɛ u kan olu yɛrɛ tun kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa ji n'a nana tɛmɛ u bɛ se ka kunbɛn cogo min a taara k'o bolo bɛɛ lajɛlen dan sɛnɛkɛla ninnu ko hali u ye mankɛ tɔn dɔw lasɔmi u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min nka olu yɛrɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi sen kan n'o ye ka cɛncɛn kɔni kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka taa bila ji ɲɛ ji ko k'ale sɛnɛ ka teli o ma coopérative olu kɔni y'a yira sa ko an filɛ yɔrɔ min na nin ye tiɲɛni de kɛra tari 620 malo la o de tiɲɛna n'i y'o jateminɛ sa min ye tɔni 5 tɔni 5
i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni ɲinan kɔni olu tun bɛ tɔni 5 de sɔrɔ tari la olu kɔni ye o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna u bolo u kɔni bɛ ka welewelemada de kɛ sa min ye commissariat la sécurité alimentaire maaw ye olu bɛ se ka na u dɛmɛ cogo min nka o kɔnɔna na fana bagunjɛkaw fɛ yen gunzure olu bɛɛ lajɛlen fana ka sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ dangan dawolow fɛ denmisɛnw ka tɔn mun bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko kɔni ko a ko taara ka dan kɛ olu yɛrɛ tun ye wuli ka jɔ kɛ yaasa nin ko in u bɛ se ka kisi a ma cogo min nka u ka sɛgɛn u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a kɛra fu ye sabula ji barika bonyana olu tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u ma se ka ɲɛ mahamudu ni ale dulawi dɔ ye ale min bɛ sifinw ka tɔn kunna gunzure bagunjɛkaw fɛ yen a ko ko olu yɛrɛ kɔni kun ɲɛna sa k'a fɔ k'olu ye welewelemada min kɛ ko ka bɛn ni nin ko in ye ko fɛɛrɛ kun bɛ se ka sɔrɔ a la nka bi k'u jigi bɛ commissariat la sécurité alimentaire kan ale ni kɛnɛya minisiriso ka se ka wuli ka jɔ kɛ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sabula ji kɔni a taara ka dan kɛ ka ban tɔni 80 olu de kɔni balo o nana d'u ma nin waati in na u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na Tɔnbɔkutu ale ni Gawo o kɔnɔna na armée ale ka kumalasela n'o ye DIRPA ɲɛmaa ye colonel major Sulemani Danbele ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo min ye nin kalo in tile 10 ye DIRPA ɲɛmaa laadala kalo sa ale bɛ bɔ sa ka wolomasiri tabaw ye baara minnu kɛ ka olu danganamaya kunnafonidilaw ye a ko ko nin kalo min tɛmɛnen filɛ nin ye samiya bannen kɔfɛ ko min ye kow ye u bɛ ka sigi sen kan wolomasiri tabaw fɛ yɔrɔ caman na fɛɛrɛ ni dabali min sigilen no bi terrain sanfɛlaw la n'o o ye kɛlɛdagaw kɔnɔna na ye k'olu kɔni ni baara minnu bɛ senna kabini kalo tɛmɛnen ni olu kimɛnniw lajɛ sanfɛla ni dugumana baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ale ni u ka wulikajɔ belebeleba minnu tun b'u bolo k'a ye jaabi min di ko nisɔndiya don nin novembre kalo salen kɔnɔna na wulili ni ɲɛɲinini ni cɛsirili k'u ye o 22 kɛ ka ɲɛsin Bamaci waleɲuguwale kɛbaw ma bingali 5 o taara ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma 16 o kɛra ni dugujukɔrɔmugu ye dugujukɔrɔmugu min n'u y'o don min ye bingali 7 ye o taara ka ɲɛsin dugudenw ma n'o o ye pɔn dɔw tiɲɛni bɛ o la a y'a yira fana k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen na sa ka wuli ka jɔ kɛ ka ci ɲɛsin wolomasiri tabaw ma k'o dɔgɔyara kosɛbɛ Bamaci waleɲuguwale kɛbaw fɛ k'u kɔni bɛ dugujukɔrɔmugu de don yɔrɔ caman na ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma u ka tɛmɛ siraw ma Bamaci waleɲuguwale kɛbaw DIRPA ɲɛmaa ko nin waati in na k'u yɛrɛ ka se an'u ka fangaw k'olu bɛ ka dɔgɔya colonel major Sulemani Danbele ko laadala n'i ye ninnu kɔni maa ninnu ye i b'a ye k'a fɔ u bɛ wuli ka jɔ ni baaraw kɛ cogo min na armée k'a y'u bɔlɔ kari yɔrɔ caman na min ye sɔrɔdasi cɛw ye olu ye wuli ka jɔ ni cɛsiri ni fɛn minnu kɛ k'o y'a to fana wuli ka jɔ barika bonyana yɔrɔ min na kosɛbɛ kalo tɛmɛnen kɔnɔna na k'o ye Kidali marabolo ye Tɛnza Watenikaw fɛ yen k'o wuli ka jɔ min n'o o kɛra décembre kalo tile fɔlɔ k'a labɛnna sɔgɔmana joona de fɛ ka kɛ ni Bamaci waleɲuguwale kɛbaw ka wuli ka jɔ ye kibaruya minnu n'o olu sɔrɔla ka bɔ service de renseignement yɔrɔ colonel major Sulemani Danbele ko k'a bɛ sinsin min kan yan ko maa bɛ yen ko n'olu kɔni fara nin ko in senfɛ n'an ka pankuru ye olu fa Tɛnza Watenikaw fɛ yen k'a bɛ hakililajigi kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin maa ninnu tun ye wuli ka jɔ ni banw olu boloda ka ɲɛsin fɛn caman ma an ka bato min bɛ yen n'o tɔgɔ ye Tɔnbɔkutu septembre kalo tile 7 san 2023 ko bingali k'u sen yer'o la bɛri wolomasiri tabaw dagayɔrɔ utu kalo san 2023 k'u sen yer'o la lɛrɛ bengali ni o kɛra septembre kalo tile 17 san 2023 fo ka taa se Tɛnza Wateni yɛrɛ kɔnɔna kɛlɛ masa juillet kalo tɛmɛnen na ko nin bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye ni maa minnu filɛ nin ye n'o ye ɲuguwale Bamaci waleɲuguwale ka ɲɛmaabaw ye k'u sen yera o bɛɛ lajɛlen na a labɛnniw ni a kow na kibaruya diliw la Bamaci waleɲuguwalew ma bingali ni janw ko olu de fana ye olu caman labɛn k'a ɲɛfɔ maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ dugu ninnu dɔn kosɛbɛ k'o de la sa k'u kɔni ka bin tancogo la o man ka bali maa la sabula u tun bɛ baara cɛjugu minnu na a kɔkɔrɔ donni na k'o bɛɛ lajɛlen kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kun sɔrɔlen don a ko nin waati in na ko min ye Bamaci wale kɛbaw ye u ka fanga bɛ ka kɛ min ye o ye ka dugujukɔrɔmugu de don yɔrɔ caman na ani ka taa baga dugudenw ma k'olu kɔni ka balo n'u ka fɛnw tiɲɛ min ye DIRPA ɲɛmaa ye a ko k'u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ
wulika jɔni baara belebele mun bɛ u bolo k'u bɛna na dɔ fara o kan yaasa armée yɛrɛ ka laɲinibaw ye minnu ye olu bɛ se ka sabati cogo min na dugudenw olu ka lafiya bɛ sɔrɔ o ko kɔnɔna na cogo min na u y'a ɲininka sa ko bamancɛwale ɲugawale kɛbaa ɲɛmaa belebeleba dɔ ni o ye Bilal Ag-Cherif ye k'o ka fatuli ko a ko k'a t'o kalama k'olu ye min fɔ min lisi b'an bolo an ka daw ma Bilal Ag-Cherif ta a ko k'ale t'o kalama dɛ k'anw yɛrɛ de b'o k'o fɔ ale ko sinon k'ale t'o kalama ayiwa min ye Solo ye an b'a fɔ masa Solo an b'a yɛrɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn sinafɔkɛ n'an bɔra yen ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sa yaasa musow bɛ se cogo min na ka dɛmɛ sɔrɔ yaasa ka se ka bolofara baaraw boloda sigiw kɔnɔna na yiriwali ale ta nasira fɛ ani ka musakaw ɲini ka d'u ma baɲumankɛtɔnw olu kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma sa ko caisse de dépôt de consignation ko kɔni na sigi sen kelen kan sa min ye Mali n'a dɛmɛbagajɛkulu ye olu wulilen don k'u jɔ sigida 5nan kɔnɔna na ko ka kɛnɛ belebeleba dɔ dilan galadonnaw olu bɛ se ka baara kɛ kɛnɛ min sa sigida 5nan kɔnɔna na jamana ale sefa wari 42 di n'u ka lasigiden ma jamana kɔnɔ n'o Murato Yukuyo ye ale kɔni ye o wari in bɔ sa k'o di ko Japon jamana ka dɛmɛ y'o ye ka ɲɛsin baara mun ma sa n'o o ye ONG KS ye Isa Traoré ni ale yɛrɛ b'o ɲɛmaaya la lasigidenso in kɔnɔna la b'o ɲɛmaaya la ale y'o kuma fɔ min Japon ka lasigidenso ye a ko ko baara in bɛ tali kɛ sa baara min na to min ye galadonmuso minnu bɛ sigida 5nan kɔnɔna na olu bɛ se cogo min na k'u sigiyɔrɔw sɔrɔ ka se ka baara kɛ baara min n'o b'u nafa gala kɔlɔlɔ fana o kana taa baji kɔnɔna na sigida lakanaw k'olu baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye nin galadonmusow ye sa sigida 5nan u bɛ se k'u ka boloma yɛlɛma yɔrɔ ani k'u ka baaraw kɛ cogo min na Liptako Gourman jamanaw n'o ye Mali Burkina ni Niger ye ka fɛɛrɛ ɲini yaasa degun minnu bɛ u kan n'o ye fɛɛrɛ kurakuraw ye o jɛɛrɛ bɛ sen na yan ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de corps d'armée Ismaël Wage bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanminiri ale de tun b'a ko ɲɛmaaya la dunanjigi so dɔ la Bamakɔ kɔnɔna na baara ninnu bɛna tali kɛ mun na maa mafalen minnu nalen don olu ka se ka hakilina di hakilina minnu bɛ tali kɛ kow jagabɔli la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan jamana ninnu ka yiriwali yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min dugudenw olu sen ka yaala min ye dugudentɔnw ye olu fana sen ka yaako la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yiriwali kɛ ka taa se kalanfaw ni kalandenw ma lakanako k'o bɛɛ lajɛlen don bɛrɛla Liptako Gourman ale hukumu kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la sa Tchadikaw fɛ yen Faransikaw ka pankuru dɔ bɛ yen n'o ye Mirage 2002 ye ko kɔni o wulila k'i ka bɔ Tchadikaw fɛ yen k'i kunda fan wɛrɛ kan u y'a yira sa ko fana kɔfɛ ko pankuru wɛrɛ wulila Faransi ale ni Tchad kelen k'i bolo bɔ ɲɔgɔn bolo k'u ka minɛnw kɔni bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni min ye Tchadikaw ye olu kɔni y'a yira sa ka fɔ ko ni Faransi kɔni bɛnkan min tun b'u cɛ Surasi kunda k'o bannen nin ye waati yɛlɛma ko ɲinansan min filɛ nin ye n'o bɛna na fori k'ale ni san min tɛmɛna n'o ye san 2023 ye k'u ti kelen ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko dɔ de bɛ ka fara a kan san wɛrɛ ko maaw k'u sigi ni jibondo ye tuguni an sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna ɲinanda ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni dɛ nka u b'a la k'an k'an labɛn dɛ k'an k'an labɛn ko funteni min bɛna k'o ka jugu ni sali funteni k'o kɔrɔ ko ji kɔni k'a bɛna suuru tuguni de o de don ni funteni kɔni tɛmɛna fɛn kan dɔrɔn ji bɛ suuru ne ko sunkalo yɛrɛ ko bɛ cogo di dɛ ale bɛ bɛn waati jumɛn fonɛnɛ kɔnɔna don a février tɛ a ani mars a kan'o la a kana taa avril la ɲinan dɛ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw jamanaw k'u labɛn min ye fɛɛrɛ ni dabali olu ka tigɛ maakɔrɔw ni denmisɛnw hakili ka to olu la hali bi ko nin ɲɛbila baara ninnu kan ka kɛ nin waati in de la funteni yanni ale kun ka bɔ nɛnɛ waati k'o ye funteni kunbɛli baaraw sigili ye sen kan diɲɛ jamana minnu sɔmi ka jan olu caman bɛ k'u ka kuran poteau n'u ka kuran baaraw n'u ka kuran sigicogow lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ sira adamadenw bɛ lafiya cogo minnu na k'olu sigi sen kan dɔgɔtɔrɔsow k'olu labɛn min ye maa mafalenw ye k'olu ɲininka hakilinaw la ka baro suguw caya maaw fɛ sabula min ye funteni ye ko n'a ma ɲɛ k'a b'an jeni k'an fana k'a kɛ ka fɛn dɔw jeni ka se k'an mago ɲɛ n'o ye koyi ko n'o tɛ ko n'an y'an yɛrɛ to a bolo ten k'a ma ɲi dɛ Egyptekaw fɛ yen sangaso lahaw t'a dɔn k'o firila u ka faaba o yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye kɛri ye
u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko maa 8 o fatura waleya in senfɛ u ka dugu kɔnɔna kɔnɔ u wuli ka jɔ kɛ joona yaasa maa minnu ye degun sɔrɔ olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sudankaw fɛ yen maa 100 o de fatura ntɛnɛn tɛmɛnen bombardement dɔ senfɛ sa min kɛra Darfour kɔrɔnfɛ yan fan fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin fanba kɔni bɛ maa minnu bolo a fɔ minnu ma sa ko groupe paramilitaire k'olu de kɔni ka ko sinsinnen don a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ an'u dɛmɛbaga jɛkulu ka n'u ka sɔrɔdɔnbagaw Éthiopie kaw fɛ yen a yera k'a fɔ sa ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔni kɛlen don ka ta mɛnɛ yen dɛ yen fana ko nin waati in kɔni na min ye kɛmɛ sarada la ekɔliso 18 olu bɛɛ lajɛlen datugura sabula u dafirila k'u da wala k'u kirin o bɔ n ko Éthiopie dugu ma jɛ tile bi bɔ ni tile y'i kun dogo fiɲɛni bɛ ci nɛnɛ b'aw minɛ a b'aw t'o la san bɛ tila ka na tuguni tile bɛ tila ka na tuguni o kɔni ye mun jamana sugu ye ne ko ne ti to yen ne ti on sont pas dire là-bas sango in kɔni ka di ne ye nka tileko in olu ka jamana ye kɔni kuma o kuma a bɛ suru ye k'o de ye tiɲɛni kɛ sa ekɔliso olu datugura Keniyakaw fɛ yen ko denmisɛnninw olu ma sɔn ni kalata ye nin di kalata ye se dɛ ne ko wari dɔ de bɛ musow dɛmɛ ni ninnu fɛn ninnu na de ya Kenya denmisɛnninw de bɔlen filɛ nin k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ yen ko n'o ye k'a fɔ ka musow ta k'u bila sanfɛ olu ɲɛ k'u ti jɛn n'a ye polisiw de bɔra ka fan bɛɛ kɛ grenade ye fo ka denmisɛnnin caman bana ko senfɛ a wulikajɔw kɔni y'a yira k'a fɔ min ye pati an ka nin do ta an ka da an ka fɔlen ma cɛ n'o tɛ u na fatiya ta an ka yɔrɔ dɔ la n'an bɔra yen Afrique du Sud o polisiw olu bɛ wulikajɔ la maa bɛ yen sa ko sanubɔyɔrɔ kɔni b'e bolo sɛbɛn t'e la wa u ka faaba kɛrɛfɛ n'u b'a fɔ ma ko Jobour Johannesburg ale kɔrɔ n'a kɛɲɛka fɛ polisiw u y'olu baden de bɔ maa bɛ orpaillage la maa bɛ sanu tɛmɛtigɛla bɔli la maa bɛ ka sanu kɛ i ɲɛ tana ye u y'a bɛɛ lajɛlen larawuli k'a bɛɛ lajɛlen salo k'a fara ɲɔgɔn kan polisiw ye denmisɛnnin baden de ca maliyɛn b'a la ayi kana siga yɛrɛ nin tɛ fɔ anw kɔ nka k'u bɛ k'a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn k'a bɛɛ ɲininka ka tila k'a f'u ɲɛna u ka kiiriw kan ka kɛ cogo min ni soladonbaga t'i bolo u b'o ɲini ka d'i ma nka sanubɔyɔrɔ in i bɛ yen ɲɛ ka yen to yen dɛ faaba kɛrɛbɔyɔrɔ kɔni sanubɔyɔrɔ kɔni mɔgɔ t'o to yen sirikaw fɛ yen siri k'u bɛ fɛ k'a lajɛ k'a bɔ ka baara kɛ i n'a fɔ ko ma kɛ o ka gɛlɛn dɛ nin balawba in bɛɛ kɛlen kɔfɛ aw bɛna na bɔ k'aw bɛna kɛ ko bɛna sɔrɔ ko ma kɛ o ma nɔgɔn dɛ Bashar Assad ale taara yɔrɔ min na o dɔn tɛ fɔlɔ dugudenw kɔni bɛ ka u ka baaraw la a nacogo la dɔɔni fanga kura fana ye sigi sa ale fana bɛ ka baaraw kɛ a ma nɔgɔn u kɔni k'u bɛ k'o de kɛ nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ FIFA ale ko Coupe du Monde 2030 ko k'a di Maroc, Portugal ani Espagne ma o ko ten dɛ Coupe du Monde 2030 o tɛ farafinna ni farajɛlaka labɛn ninnu fana bɛɛ bɛ sira kelen de kan o n'i bɛ Maroc a bɛ komi bɛ nin dugu ninnu fana na koyi u bɛɛ bɛ kan kelen de fɔ an dalu tɛ yan bɛɛ y'a kelen de ye o n'Ala sɔnna ma kafu ye FIFA ye fɛɛrɛ dɔ fana sigi sen kan min ye farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnninw fana ta olu ka Coupe du Monde san 17 an n'an da don olu bɛɛ lajɛlen na sini sɔgɔma bi ta an b'o jɔ yan Amara ninnu Keyita kun bɛ yan Keba Jalo ale kun taara wɔlɔfɔw fɛ yan a seginna ka na an b'a fɔ a ma n k'a bisimila ko Jerry Jeff numu dɛmɛ Ala ka sini jira an na.